Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ don savant privé, an bɛ don Ensemble pour réussir gratuitement sanfɛ ni Fata on la clé ye. Nin tɔgɔ nin ka ɲi fo ka tɛmɛ. Gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan cogo o cogo, n'i ye nin baara dɔrɔn, i b'a hɛrɛ sɔrɔ. Fɔlɔ b'an, an bɛna Ensemble pour réussir gratuitement, an bɛna jama bɛɛ fo, k'an ka faniw fo depuis réseaux sociaux sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber sanfɛ, Mini Opera sanfɛ, TikTok sanfɛ, YouTube sanfɛ, yɔrɔ bɛɛ, réseaux sociaux nasira bɛɛ lajɛlen kan. An y'an ka faniw fo, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn, k'aw fo ni yɛrɛmajigi ka foli ye, kisi ni nɛɛma ka foli, silamɛya ka foli, yɛrɛdɔn ka foli, n'o ye silamɛya ka foli saniyani ye, dakuruɲɛ kelen ka ɲɛsin kanubagaw bɛɛ ma, ko k'aw bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ, n bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye. Ala ka diɲɛ ɲasuma, ka farafinna ɲasuma, ka farajɛla ɲasuma, ka nanzaraw bɛn kelen ma, ka farafinw bɛn kelen ma, k'an bɛɛ jɛ, k'an bɛɛ don da kelen, k'an bɔ da kelen fɛ. K'aw fo, k'aw wale ɲuman dɔn. An bɛ dugawu kɛ banbagaw ye. Ala ka hinɛ o la, Ala k'o jigiyɔrɔ ɲɛ, ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ ye. Ala ka an labanw ɲɛ, Ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ fɛn. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ, ni an bɛna nin partager ka taa réseaux sociaux nasira bɛɛ lajɛlen sanfɛ, réseaux sociaux nasira bɛɛ, je dis bien tout complet. Gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan, fo kana se an ka Ensemble pour réussir gratuitement ma, an b'a partager a yɔrɔ bɛɛ la, Facebook san, WhatsApp sanfɛ fana. Donc Ensemble pour réussir gratuitement jama, olu an ka ustaz dɔ bɔra ka a ɲini ko ka bɔ ni tɔgɔ dɔ ye, tɔgɔ min n'olu y'a ta ka baara, u bɛ se ka bonsɔngɔ sɔrɔ Abidjan. A sigiyɔrɔ bɛn bɛ Abidjan ma. O bonsɔngɔ wari ka ca kojugu. N'olu tun bɛ se ka to k'u ka da bonsɔngɔ sɔrɔ, ko olu fana bɛ dɛmɛ dɛmɛ k'u ka denbaya ka nansɔngɔ ɲini a n'o balo sɔngɔ. Mais bonsɔngɔ ko Abidjan, ko a ma nɔgɔ. N ko a ma, n'Ala sɔnna a ma, bonsɔngɔ bɛ sɔrɔ wa, denmisɛnninw ka da lahirima, o fana bɛ sɔrɔ. An bɛna bɔ n'a tɔgɔ ye k'a di. N ko a bɛnna lon min ma, samedi tun don ma, n ko a ma, n ko tan tɛ bi. N ko n'Ala sɔnna a ma, n ko lon nataw la, n k'an bɛna bɔ n'a dafalen ye, tɔgɔ ba kelen ye min bɛ se k'u bɛɛ ɲɛ k'a di, n'Ala ka diɲɛ ye, inshallah. O tɔgɔ de filɛ nin ye ten. Wala nin ye Fatu la tile de ye, Fataw la tile don. An bɛna bɔ ni nin partie nin, an bɛ tila a kelen kolojan nin kelen bɛ min kɛ, n bɛ bɔ n'o ye. Ni n tilara, n bɛna bɔ n'a jumla ye, a complet ye, a pas complet fana bɛ yen, o fana bɛ min kɛ, n bɛn'o fana fɔ aw ye. Oui, alors donc sisan, mɔgɔ min bɛ fɛ ka a kuturu baara kɛ, i bɛna suratul Fatihu yɛrɛ kuturu sɛbɛn. I bɛna suratul Fatihu sɛbɛn, wala fo ka taa s'a dan na, siɲɛ kelen, marratan wahidatan. N'i tilara ale la, i bɛ ya Fataw, ya Fataw, ya Fataw, i b'o sɛbɛn siɲɛ 489. N'i tilara ale la, i bɛ ya Ganiyu, i b'ale sɛbɛn siɲɛ 960. N'i tilara ale la, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, i b'ale sɛbɛn 1534. N'i tilara ale la, i b'a kawatim ci siɲɛ kelen k'a fara kan, komi an y'a kawatim nin na cogo min na. A b'ale ci siɲɛ kelen, marratan, ka fara kan. Wakshiru bihi wa tasra bihi, i bɛ to k'a min, ka to k'a ko. N'i bɛ fɛ ka zikuru daminɛ sisan, i bɛna jɔ ko naani de seli. Fatiya tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛna Izaja Nasrulahi kalan siɲɛ 100 ani bisimilahi rahmani rahim. Izaja Nasrulahi kelen kelen bɛɛ, i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Jɔko filanan, i bɛ Fatiya kalan siɲɛ kelen, ka suratul ja Nasrulahi, Izaja Nasrulahi kalan siɲɛ 20, ka sigi ka taa ya kalan, mɛ i ti salam bila. I bɛ wuli ka taa jɔko sabanan na, i bɛ Fatiya kalan, ka Izaja Nasrulahi kalan siɲɛ 30, ka taa ka na jɔko naaninan na, Fatiya siɲɛ kelen, Izaja Nasrulahi siɲɛ 40, ka sigi ka salamu kalan. Ni salam bila, i bɛ istigfar wurudi, astagfirullah siɲɛ 100, ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 100. N'i tilara ale la, i bɛna ya Fataw, ya Fataw, ya Fataw, i b'a wurudi siɲɛ 400 ani siɲɛ 89. N'i tilara ale la, i bɛ ya Gani, ya Gani, ya Gani, i b'ale wurudi siɲɛ 900 ani siɲɛ 60. N'i tilara ale la sisan, i bɛna aya nin wurudi, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, i b'a wurudi 1534. N'i tilara ale la sisan, i bɛna sɔrɔ sisan ka Fataw yɛrɛ wurudi sisan, ya Fataw, ya Fataw, a man ca o, ya Fataw, ya Fataw, ya Fataw, i b'a wurudi 34160. Ya Fataw, ya Fataw, 34160, i b'a wurudi ten. Lon bɛɛ wurudi bɛ kɛ ten de. N'i tilara wurudi nin na ka ban, n'i tilara ale wurudi la ka ban sisan, i bɛna kolojan nin wurudi sisan, kolojan ba nin, i bɛna wurudi. Adadu saba de b'a la, 1000 ni 1100, pardon, 489, walima 1111, walima 12000. N'ele bɛ se min na, i b'a daminɛ n'o le ye. N'i y'a daminɛ ni min ye fana, i bɛ to k'a kɛ n'o le ye tuma bɛɛ. Mais i b'ale fana ci cɛncɛn kan, i bɛ Fataw ni kolojan nin, i b'a ci cɛncɛnmugu sanfɛ. Donc ale ka wurudi nin, n b'a sɔgɔ k'a fɔ, aw b'a lamɛn, siɲɛ 489. I bɛ se ka kolojan nin wurudi ten lon bɛɛ su fɛ. N'i Ni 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 fanga ka bon n'ale ye, i b'a kɛ 1111 kelen. N'i ye zikuru ninnu bɛɛ kɛ ka ban, i bɛ kolojan nin wurudi 1111. N'i fanga belen ka bon n'o fana ye, i b'a wurudi siɲɛ 12000. N'i tilara zikuru ninnu bɛɛ la, i b'ale wurudi 12000. Mais fataw ka aradu nin, 34160 nin, lon wolonfilanan su laban nin, i b'ale wurudi 304 ani ayi 34161. Mais su wɔɔrɔ tɔ nin, a bɛ wurudi 34160 net. Wolonfilanan nin, i bɛ kelen fara 60 nin kan, 61. C'est comme ça, parce que aradu, n'i y'a aradu nin fara ɲɔgɔn kan, a bɛ taa a kala muluku lo d'i ma. A aradu farani ɲɔgɔn kan, a bɛ taa a kala muluku lo d'i ma. Nin ismun nin, wallahi, mɔgɔ o mɔgɔ ye nin baara san kɔnɔ siɲɛ kelen, o san bɛɛ i tɛ Ala dari wari kama. O san bɛɛ i tɛ Ala dari wari ko la, i tɛ Ala dari wari kama, i tɛ Ala dari lu ko la, i tɛ Ala dari. I Ala bɛ se k'i ye, i b'i tɔgɔra lu lɔ. Ala bɛ se k'i ye ni moto ni nɛgɛ, n'i kun tagamana sen na, i bɛ moto san. N'i tun bɛ tagamana moto kan, Ala bɛ mobili ko nɔgɔya i ye. Ni muso t'i fɛ, i bɛ muso furu ka bɔ luwanse la ka don i tɔgɔra lu kɔnɔ. Nin tɔgɔ nin ka ɲi fo ka s'a dan na. Nin tɔgɔ nin ka ɲi dɛ, tɔgɔ nin ka ɲi. An y'a di aw ma Ala kama, a cira kama. Bɛɛ k'a ta k'i mako dilan. A kana ɲinɛ, n'a y'a ta k'a baara, a ka duwawu kɛ n yɛrɛ ye. N'i tilara, a saraka ye mun ye? I bɛ sɔsɔ le tobi ka sisɛmuso ni sisɛgbɛ, sisɛmuso gwɛma ani dondokɔrɔ gwɛma, k'olu faga, k'olu k'a na ye. Sɔsɔ, i bɛ sɔsɔ ni malo ɲagami ɲɔgɔn na k'a tobi, ka ale k'a kɛ tasa 7, ka sɔrɔ sisan ka sisɛmuso ni sisɛ cɛ mɛ dondogwɛ ani sisɛmuso gwɛma, i b'olu fana faga, k'olu fana ɲagami ɲɔgɔn na, k'olu jiran, k'olu kɛ na ɲumanba ye. Mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dumu. Allahu akbar! I mana nin kɛ ka ban dɔrɔn, a banna le. I bɛ sɔrɔ sisan ka nɔnɔ kɛnɛ ɲini k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɔsɔ dumu yɔrɔ la. Baara jigira. Bilayi, o san bɛɛ i t'Ala dari wari kama, i t'Ala dari diɲɛ nɛɛma foyi kama. Ayi, non, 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 i bɛ kasa Ala fɛ ko wɛrɛ de la, i tɛ kasa Ala fɛ wariko la tuguni si o san bɛɛ. Mais n'i y'a baara san kelen, san kelen, san fila, n'i nana ye n'a fanga bɛ dɔgɔya, i bɛ se k'a kuraya tuguni, ou bien kalo 5, kalo 6, n'i b'a fɛ kalo 6, i b'a de fɛ tugun. Voilà, ale fana bɛ se ka kɛ, inshallah. Donc an ye nin d'aw ma Ala kama, a cira kama. Ni min ma faamuya min sɔrɔ a la, a bɛ se ka bɔ ka ɲininkali kɛ. Aw ni ce. A kana ɲinɛ, a bɛ dugawu sama an yɛrɛ ma.